Mali ko kan policier malien bela jelema afo ko wakati fole sira wakati fole metalege jumena be anga jamana damne na jamfa kono anga jamana damne na namara kono ono kan ayira ko jemo ko wulla ku na ndeme munu yere kunu anga kele taro yo ka jamfa ono kan ay sira di francima sira dilen ko francima jamana dew o sona ka wulu ku jo ji jela mama fo ka ko yere wulu de ko la fa a wole la se jamana yere wulu do bela jelema ka damne kay ko bidal ko mi beba do chomina shini jamana sigi ba bela jeleme bo wole wole mada no e shini wole ka be abri talo file mo ani shidima be talika tola o la nyina yere wulu de ko su de rambar ka fo pembe talika anga jamana ka lafia jamana kele bani o be talike minisuma ka bo andala de o de kama wuleda na kana wule kuraya ka ira malew na ka fo an koni ta ko saba minan sigi no e ni bole min bolo do shini o de min na bolo da mo de mai o de min na bolo da mo de juin ka ira mo la ka fo ni na li ko do ya am si kana ya mais manifi am jomine ikobi anya ye ka fo ko kangare mada bana kele de ma o de kama anya kanu kana bi ka kangare mata kuraya ka fo mali dewnye mali koka mali kono mali dem fa abi je fa ko ami duni mine ko bi tabale kushira ya sakalo sabakono minisuma kanga jamana toanye bi anana o wulul madari ke ka klaka sikaka shini ami nyogon so do palela e mandi tuma jigina wala ka befo ka pele wali mondo ka benj masiko so ka shini sigi o irana ka ke here kono o de wulul madari ka sikala comme arajo be anglala arajo la anta to so mali kolo doka mali fando fe amana kana ancho ka kuma minisma jabala dala no ga kiji angaro por kerefe mali deon jole me mali kolo doka kwa mali fando fe kwa ko mali kuma boli kuma ko fo mali kono ni malien deon gala ni ko am ko kuma de fo pourquoi Assimi Goïta ko daga ni sabati mali ko sigira ko mali ka kotigi ya o de tereme ko mali ni risika tigani nyogoma kibi nyebo sarawla o ko sabana ko ni faso jama ko mi ko ale Assimi Goïta ko faso jama ko minisma ka poso ni kasa che ka ka jama ko kuma de wa ane kangarda banque sanso trop tard anga bossini jumado le 28 avril 2023 à partir de 14h par la culture là. Nous baname pour le 25 mai stade Modibo Keita là et le 23 juin à me pour monument Tour de l'Afrique là. Au don de Anyarama et au Wele de Mamoulou Galassi. Ce n'est que le début du commencement. Ils ont imposé à notre pays une guerre asymétrique. Et en réponse, nous allons leur imposer au retour une révolution asymétrique. C'est ça. À tout moment, tout est possible. Ni action éclair corrodée, à tout moment. Tout est possible sur le territoire malien. C'est les Maliens qui erreront en Oura et en Met. Et cela est incontestable. Au message de Koumamoulou Kalassé Bemaka, que Dieu bénisse le Mali et debout sur la rambarde. Merci beaucoup.